ni sinima duman ye ya labe ka tɔgɔda ko Panipati mun don ako ni dugukolo in a ye cɛfarin caman bange histoire kumana o kan histoire ye caman fɔ nka histoire ma se ka min perepere latigɛ yala se de sɔrɔ la wa walima se ma sɔrɔ n'o ye Panipati sabalan ye o min kɛla ne yɛrɛ ɲɛ jɔlen ɲɛna yala anw de ye se sɔrɔ walima se kɛlaw na de histoire kɔnɔna na o ma dɔn dɛ Panipati kɛnɛ a kɛla ne yɛrɛ jɔlen ɲɛna a ɲɔgɔn cɛfarinw mana ni ma maloya kɔni tellement que o ye jugu bɔrɔndɔ cogo min ni ne ma siran ne b'a fɔ o ɲɔgɔn cɛfarin mana n'o ye ne ka masakɛ ani ne furucɛ Sadashiv kɛlɛ ma nɔgɔya a ko yanni kɛlɛ cɛ marasa ka drapeau ne kun bɛ tan a ko yengelen don Hindustan fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ a 1758 nin kɛra o san marasa drapeau nana yɛrɛ sɔrɔ fɔ Afugani kɛrɛfɛ n'o ye Atog an ye se sɔrɔ mɔgɔ caman ka fana bɔlɔn kɛrɛfɛ dugu dɔ la n'o ye Nizam o min capitale ye Olugir ale kun kɛlen don ka marasa kɔli n'o y'an ka dugu belebele ye a ko a ye tasuma bili a ye segin ni kano ye a ye segin ni bombe cilaw ye a y'a bɛɛ lajɛlen kɔrɔta ka bɛn niveau kelen ma an b'o kɛ an kuntigi a ko Shamshi an bɛna makɔnɔli kɛ ka taa se wagati jumɛn ma Sadashiv ko a tant que ni tamasiyɛn ma bɔ tasuma fililaw yɔrɔ k'an kana bouger an ka makɔnɔli kɛ hali sisan ne y'a fɔ Sadashiv ɲɛna ka dɛsɛ n ko ni kɛlɛkɛ position in n ko nin tɛ bɔda y'an bolo nka a ma ne lamɛn a bɛ fɛ ka ko in kɛ i n'a fɔ min b'a hakili la de a ko Rakuba ne dalen don Sadashiv la n dalen b'a la kojugu a to yen a k'a ka baara kɛ a fɛrɛ ma kɛlɛ gɛlɛyalen don kɛlɛ gɛlɛyala an b'a ɲini Jutina fɛ a kan ka kow y'an bolo bonya bɛ Ala ban ye n'o ye Bawani bonya de bɛ Ala ye mɔgɔ si tɛ se ni Ala in tɛ wa y'an ka ko di Bawani ma dɛ ye Sadashiv ale ka hakilila de a ye plan min tigɛ kɛlɛ kɔnɔna na kɛlɛ bilelen Rakuba ko k'ale ma sɔn a ka nin plan ye dɛ Sadashiv a ye contre-attaque kɛ Nizam ka mɔgɔw la dɛ a donna da fɛ da min bɛ yen n'u ma sigi n'a ye a y'a ka laɲini sɔrɔ a mago bɛ fɛn min na a y'a sɔrɔ Nizam ka mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan a y'a bɛɛ lajɛlen faga a ko bawu mais an dali a ko taa yan fɛ taa da dɔ in fɛ ne bɛ bɔ sira dɔ in fɛ an bɛ ɲɔgɔn kunbɛn ni sotigidenw ye tamasiyɛn di an bɛ sɔrɔ ka dayɛlɛ i teliya wagati t'an bolo wagati kɔrɔlen don an ka boli an k'an senna teliya ka d'a ka wagati kɔrɔlen don a ko yɛlɛ mana na tamasiyɛn di la a ko a ye kanow labɛn a ye mugucilaw labɛn dayɛlɛla ko Shamsi an ka taa Shamsi kɛlɛ kun wusulen don Sadashiv
a y'u ka darabon jigi se kɛla jugu la kɛlɛ banna ni de ye kanutigiw bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ ye tasumatigiw bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ de nin ye Ibrahim Khan Garni a ko yala an bɛ don kaso la wa walima a bɛ don dugu jukɔrɔ sisan ayi a tɛ kɛ ten an b'a fara an ka kɛlɛkɛdenw de kan a ko e ko di an ka kɛlɛkɛdenw kan wa awɔ o tuma e t'a dɔn k'a fɔ ko nizamu ka gardi ɲɛmɔgɔ de don wa a ko ne b'a dɔn e t'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ se ka yɛlɛma wa ayi ni t'o mɔgɔ ye kana jalaki bin bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn fɛ a ko Raguwa min ɲini fɛ o ye nin de ye min f'i ɲɛna an k'a ko ye an ka nin fara an ka kɛlɛkɛdenw kan t'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ wɛrɛ b'an bolo wa nafa jumɛn de bɛ na tuguni a ko nafa ba b'a la ni ɲɔgɔnna ka dɔgɔ a ko nka Sadashi b'a dɔn ni fili ko dɔ kɛla nin ko in kɔnɔ i tɛna kisi ka bɔ an ka dimi ma dɛ an ka dimi bɛ jigin i kan Ibrahim Khan dɔrɔn tɛ dɛ a bɛ jigin fana kan Sadashi a ko bonya de bɛ Ala ye se de bɛ Ala ye aw ye se sɔrɔ ni masa in de ye foyi tɛ Ala in bɔ y'an ka cɛfarinw ye nin ye marasa cɛfarinw ye n'u ka so dagabanaw an bɛ don palɛnba in kɔnɔna na bi anw wasalen anw kun kɔrɔtannen se kɛlen kɔfɛ jugu la kɔni bɛɛ lajɛlen wasalen don a ko a ye taa kɛrɛfɛ dɔɔni a ye taa kɛrɛfɛ dɔɔni aw Parvati e bɛ ka mun de kɛ yan ne bɛ ka mun kɛ yan wa yala ka yala ka mɔgɔw ka kɛnɛya jateminɛ o man ɲi wa awɔ o ka ɲi o ka ɲi yɛrɛ ni a ko ale yala ye wa nin i ba sigi sa ne ka masakɛ kana fɔ ne ma tuguni ko ne ka masakɛ ne t'i ka masakɛ ye a ko ayi e de ye ne ka masakɛ e Ala o tuma i joginna de yan ayi n ti foyi a ko ni cɛfarin seginna ka bɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la a b'a ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bange a b'a ka joliw dogo nka mɔgɔ min kan k'a ye a tɛ se k'a dogo la dɛ ayi a tɛ se ka joli dogo mɔgɔ min kan k'a ye la i mana dogo cogo cogo a dɔn k'a fɔ k'a b'i ye a ko ne mɔmuso a bɛ cogo di ko ka ɲi a ko Sadashi ne ma se ka sigi ne ma se ka jɔ fo n kɛlen k'i ye sisan ko n sɔrɔla ka kɔntan a ko i jɔ n ka barika ta a ko Ala ka barika don i la ne den Ala k'i sɔn si caman na a ko na i cogo dɔn ne ba i cogo dɔn ne ye Sadashi mɔmuso de ye a ko ne mɔmuso anw gɛnna dɛ an ye se sɔrɔ ne mɔden ne dalen b'i la se ma deli ka k'i la koyi ne mɔden e Panu a ne matigi dɔgɔtɔrɔ wele ka na a ko ne mɔmuso ayi i fa de tun b'a fɔ ne ɲɛna kuma bɛɛ a ko cɛfarinw olu bɛ kɛlɛ kɛ kɛlɛ kɛnɛ kan nka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bangenen don u ɲɛdala so kɔnɔna na dɛ u ka waso fɛn u ka diinɛ ani u ɲɛsifan o ye cɛfarinya dɔrɔn de ye u ti jɔrɔ gɛn ni pɛridi la koyi ayi u ti jɔrɔ la a ko ne fa ye tiɲɛ fɔ a ko ne matigi Ala ka si di ma a ko ne bɛ fɛ ka taa n bɛ taa ayi kana taa k'a sɔrɔ fura ma di joli la dɛ a ko e hakili bɛ Parvati la a y'a sen da a fa sendanɔ na a fa bɛ ka waso n'a ye bi a ko
ala ka barika do I ka se la I ye se min sɔrɔ bawo a ko I ni ce e jogina min a yɔrɔ filɛ nin ne jogila yan de a ko ka furakɛli daminɛ yan awɔ a daminɛ aw parfati e dɔgɔtɔrɔmuso y'a daminɛ wagati jumɛn o tuma muso tɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ya han o tuma ayi muso bɛ se ka kɛ muso bɛ kɛ a ko nka e ni ne ye ɲɔgɔn sɔrɔ wagati laban min na e kun tɛ dɔgɔtɔrɔ ye dɛ a ko ni y'o san 2 ani kalo 3 ni tile 18 na de e hakili b'o la yɛrɛ e hakili t'o la dɛ mais ne hakili b'a kalo la ne hakili b'a don na hakili b'a san na hakili b'a bɛɛ lajɛlen na a ko i teliya parfati u kan ka taa Ganish ale kiritigɛyɔrɔ la a ko e tilala wa awɔ sisan kɔni tilala I bɛ se ka taa a ko bawo I kan ka na bɔ ne la yan tile kɔnɔna na siɲɛ 2 ka d'a kan I joli kan ka passer ni ko ten ɲamɛ aw banu se kɛlen kɔfɛ nizɔm na n'o ye Odigiri kɔnɔna ye ni ye kɛlɛkɛdenw natɔla ye ka bɔ yen an ka cɛfarinbaw u kɛlen kɔfɛ ka se sɔrɔ ni y'u natɔla ka bɔ yen a ko bonya de bɛ marasakaw ye ni ye Peshiwa ale ka kunkɔrɔta cɛw de minnu ye se sɔrɔ marasa ala ka si caman di an ka dugu belebeleba in ma a ko Peshiwa ni y'ale balimakɛ de n'o ye Raguwa a ko o kɔfɛ ni ye masakɛ ale binakɛ den n'o ye Shamshir o kɔfɛ sa ni y'a binakɛ den dɔ fana ye min ye kɛlɛcɛfarin ye Sadajiv a ko ka n'i kunsuli e de ye ne ka masakɛ fugulan ye a ko ne binakɛ a ko Vishwas n nana ni kadoni dɔ ye o filɛ nin ye a ko n fɛ ka fɛn dɔ d'i ma ne ka masakɛ ne ye Nizam ka kɛlɛkɛdenw a bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ ye Ibrahim Khan n nana n'a ye a dɔ la Peshiwa a kɛlɛkɛdenw cayara a ko masakɛ ne ye san 30 de kɛ ne bɛ Nizam kɛrɛfɛ n m'a kɛrɛfɛla bila nka ni fɛn tɛ bi n nana ne de ye Ibrahim Khan garde min kale ala la k'a fɔ min yɛrɛ di Peshiwa masakɛ ma n ba ka mara kɔnɔna na Ibrahim Khan a farala Peshiwa a ka kɛlɛkɛdenw kan a ko a ye fɛn kɛ bi a ye fɛn sabati bi fɛn min bɛ yen ni Peshiwakaw olu kuma deli ka se ka kɛ n'o ye Nizam ale farali ye marasa kan a ko Chhatrabaji ni ne k'i ye sogofɛn ye a kun bɛ sogo fɛn min na nka a fatulen kɔfɛ san 80 Nizam a jigilen filɛ a kunbɛrikuru 2 kan dɛ Nizam kɛla anw ta ye a ko ne fa yala ni t'i fɛti kun bɔ wa se min sɔrɔla nin ye bɛɛ lajɛlen tɛ se ka wele nin na wa Hindustan bɛɛ lajɛlen tɛ se ka wele wa an ka nin fɛti belebeleba in kɛ a ko a ye ci lase sɔrɔla bɛɛ lajɛlen ma ani generaliw a bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an ka fɛti belebeleba kɛ se sɔrɔli la se min n'an y'o sɔrɔ sisan Hindustan a jamana bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen ka représentant bɛ yan
a ko malhar dugukolo bɛ yɛrɛ yɛrɛ bi dugukolo bɛ mankan bɔ bi sankolo fana bɛ ka lamɛnli kɛ mun kama nisɔndiya min sɔrɔla nin ye bonya min sɔrɔla nin ye a ko darapo bɛ ka lamaga nisɔndiya bolo bi an ye kɛlɛkɛden minnu ye anw t'a dɔn siran ye fɛn min ye dɛ an ye senpanya ta ka ɲɛsin mɔgɔ ma a dɔn k'a fɔ ko se kɛli la a jalagɛlɛya bi jɔn na k'i bɔ an ka sira tigɛ a jalagɛlɛya bi jɔn na k'i bɔ an ka i jɔ anw ɲɛ an ka sira la o tigi tɛ dɛ a ko an dusukolo o ye cɛfarin dusukolo de ye anw de bɛ dibi yɛlɛma k'a kɛ yeelen dibi bɛ yɔrɔ min anw de b'a kɛ yeelen anw de bɛ jɔnya juru kari o tun bɛ m'anw tɔgɔ mɛn wa anw tɔgɔ bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ marasa tɔgɔ bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'Ala ka si jan di a cɛfarinw ma u b'u ka ɲɛnamaya di u ka bonya kama u b'u ka ɲɛnamaya di yalasa ka jɔnya juru kari jɔnya juru tigɛbagaw don marasa a cɛ gɛlɛnw a cɛ belebelebaw masakɛw a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan yan bɛɛ lajɛlen wasalen don Chhatrapati ni ne kɛ a ka sogofɛn ye a tun bɛ sogo fɛn min na a ka masaya kɔnɔna na o de ye ka nizɔmu k'a fara marasa kan k'a kɛlɛ ka se a la o kɛ a ka sogofɛn de ye nka a ma se dɛ nka bi a fatulen kɔfɛ san 80 anw de ye se sɔrɔ jagoya don an ka fɛti belebeleba kɛ Sadasi ale de kɛla an ka bonya belebeleba in sababu ye n'o ye masakɛ dɔgɔkɛ ye nka a dɔgɔkɛ yɛrɛ yɛrɛ tɛ pinakɛ den don ko min bɛ ka tiɲɛ ɲɔni ka bɔ yen e min bɛ ka hakika dogo a ko e t'a dɔn k'a fɔ ko e ti yɔrɔ yɔrɔ anw bɛ degun sɔrɔ yɔrɔ la wa e t'a dɔn k'a fɔ e bɛ ne hakili la o dɔrɔn tɛ dɛ i bɛ ne kɛrɛ kɔnɔna na i bɛ ne dusukun kɔnɔna na fo ka taa se lahara jɔdon ma e t'a dɔn k'a fɔ ko kala ye sɔrɔ wagati min na ko kala kelen ye ne sɔrɔ yan wa ne bɛ se ka n ka ɲɛnamaya di e kama e kanu kama yala e t'o dɔn wa ne kanuɲɔgɔn Parvati a bɛ ka dɔnkili da a diya mɔgɔ kama bi n'o ye Sadasi masakɛ denni wulila dɛ masakɛ denni dɔnkili daminɛ